An bɛ taa sɛnɛkɛlaw ka soba la min ye ɲɛmaaya jɔyɔrɔ o baaraw labilali daminɛna nin waati in na. Ɲɛmaa kura o kan ka ɲini. Sɛnɛ yɛrɛ a bɛ dabolo jumɛn na anw ka jamana kɔnɔ yan. San o san laajala ɲɔgɔnye bɛ kɛ kulubakaw fɛ yen k'a yira sa k'a fɔ ko min ye san yɛrɛ sɛnɛko baaraw bɛna kɛ cogo di, kɔɔri bɛ kɛ cogo di, da dumunifɛnw bɛ kɛ cogo di, nɔnɔ, jɛgɛ, fɛn o fɛn bɛ yen n'o kan ka sɛnɛ an ka jamana kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ jamana ɲɛmaaw ye. Musaka min bɛ don a la ka tila ka o fana fɔ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min. O bɛɛ n'a ta min ye Mali jamana ye tɔni 11,000,000 buruburu 7 laɲini tun ye o ye. A kun yɛrɛla sa k'a fɔ ko min ye 700,000 ye tɔni na o ka se ka fara a kan. Nka sɛnɛ kun cɛlen min ye 11,000,000 buruburu 4 o de sera ka sɔrɔ nin waati in na. Gɛlɛya n'a ta bɛɛ min ye sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kɔni ye olu kamana gualen don bi. Sɛnɛ mun tɛmɛnen filɛ nin ye a kɛra degun ye, a kɛra kɔnɔguan ye, a kɛra min ye wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen ye yaasa baara bɛ se ka kɛ foro kɔnɔnaw la cogo bi. Wa bi fana min ye ɲɔnɔ mara kɔnɔna na sɛnɛkɛla caman bɛ kule la dɛ. Sɛnɛkɛlaw y'a jira k'a fɔ bi olu ye malo sɛnɛ, u ye malo baara, u ye malo gosi, malo filɛ u bolo nin ye nka u bɛ ka sanbaa ɲini a la ɲɔnɔ n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Wa o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye baloko ta nasira ye, baloko gɛlɛya, sumanko gɛlɛya, o fɔli o bɛ se ka gɛlɛya an ka jamana kɔnɔ nin waati in na sabula sɛnɛkɛlaw y'a jira k'a fɔ ko olu ye baara kɛ. Nka anw yɛrɛ fɛ yan sɛnɛkɛlaw ka sɛgɛn ju ye mun ye? Sɛnɛkɛlaw labɛnni, sɛnɛkɛlaw yɛrɛ lamɛnli, sɛnɛkɛlaw latɔbɔtɔli, sɛnɛkɛlaw mago bɛ fɛn min na o ka se k'u sɔrɔ. Nka kuma caman an ka jamanaw kɔnɔna na min bɛ kɛ kuma na Bamakɔ ani dugubaw kɔnɔna na o fɛnw tɛ se sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ma togodaw la. Tubabukan ka ca la, a bolofaraw ka ca, a nɔnfɛnw ka ca. O de la jɛkulu nana sigi sa k'o ka se ka kɛ sɛnɛkɛlaw, baaramaralaw, jɛgɛ mɔnnaw min ye maa minnu bɛ kungo lakanani baaraw kɛ ko k'o soba sigi sen kan kabini san 1987 san o tɔgɔ kɛra APCAM ye. APCAM bilama a yen tɛ ba cɛ kɛnɛ kan dɛ. Nin san 5 laban in na bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko min ye APCAM ye a tununnen don kɛlɛ kɔnɔna na. Sɛnɛkɛlaw bɛ kule, u bɛ magaw kɛ, u bɛ wulikajɔw kɛ, u bɛ cɛsiriw kɛ u yɛrɛ ye. Jɛkulu min bɛ yen n'o kan k'u tɔgɔla kuma sa ka se sanfɛmaaw ma o ɲɛmaaw olu tununnen don. A yɛrɛla sa k'a fɔ nin waati laban in yɛrɛ la ɲɛmaaya sigi ale baaraw kan ka kɛ. Maa min bɛ APCAM kunna bi n'o ye Sanusi Buna Sila ye ko ale yɛrɛ ka mandat banna pewu. A sigira mars kalo tile 18 san 2021 min ye mars kalo tile 18 san 2026 o kɛra ale ka baaraw bannen pewu APCAM na. N'o dun kɛra min ye Sanusi Buna Sila ye a jɔyɔrɔ kan ka labila, maa kan ka ɲini min bɛ sigi a nɔ na. Minisiri min tun bɛ n'o ye Daniel Clément ye ale tun ye sɛbɛnw ta ka fɛɛrɛw sigi sen kan k'a jira sa k'a fɔ ko k'a lajɛ min ye jɛkulu in ye a bolofara minnu b'an ka sigidaw la, minnu b'an ka burusukɔnɔnaw la, minnu b'an ka villagew la ka na se an ka dugubaw ma ko k'olu falenni boloda. APCAM baaraw yɛrɛ kun sigira sen kan koyi k'a jira sa k'a fɔ ko yɛlɛma ko ka o sigi sen kan. Labɛn kun kɛra cogo min na u kun y'a jira sa k'a fɔ ko k'a daminɛ décembre kalo tile 16 la ka na bila janvier kalo tile 15 la san 2026 min ye dugu olu taw tun bɛna kɛ. Min ye janvier kalo tile 16 ka na bila tile 31 na o tun kan ka kɛ maa minnu kan ka kɛ délégués ye commune na olu sugandili ye. K'a daminɛ sa février kalo tile 1 ka na bila février kalo tile 10 na o tun kan ka kɛ cercle ni Bamakɔ district marabolo olu ɲɛmaaw sugandili ye. Min ye février kalo tile 11 ka na bila février kalo tile 21 na région ni Bamakɔ district yɛrɛ ta fo ka taa se bureau ba ma o falenni kun kan ka kɛ. Min ye ɲɛmaa kura bɛ se ka sigi cogo min na ka bɛn ni mars kalo tile 1 ka taa bila tile 15 la sabula min ye président min bɛ yen ale ka mandat banna mars kalo tile 18. Yɛlɛma o nana don gouvernement kɔnɔ mars kalo la baara ninnu bɛɛ lajɛlen jɔra. U jɔlen minisiri kura nana n'o ye Dr Ibrahima Samake a fɔra sa ko ale ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ale fana ye maa sugandi mars kalo tile 2
ko ka se ka baara sigi sen kan kalata bɛ se ka kɛ cogo min na APCAM kɔnɔna na a bolofaraw bɛɛ lajɛlen min ye assemblée consulaire ye k'a ko ɲɔgɔnlɔn ta k'a bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa assemblée générale ba yɛrɛ o bɛ se ka kɛ cogo min na ni bureau sigi ɲɛmaayaba o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na nin waati in na min ye sɛnɛkɛlaw ye u kɔni sigilen don ka waatiw kɔnɔ ani don kuraw dɔgɔdali nka min ye APCAM ɲɛmaayaso ye jalakili bɛ ta ka ɲɛsin a ma sɛnɛkɛla caman diminen d'u kɔrɔ bi maa minnu yɛrɛ b'a ko kunna u yɛrɛ ka tɔnjɛkulu kɔnɔna na u dɛsɛlen don ka jɔyɔrɔw sɔrɔ yaasa u ka se ka na u ka tɔn ka k'u ka tɔn ka cɛbɔ ye min ye sɛnɛkɛlaw ye u y'a yira sa k'a fɔ APCAM kɔni ma ye fiyewu nɔgɔko kɛlɛ la u ma ye sumanko kɛlɛ la u ma ye baloko kɛlɛ la u ma ye magwa mun b'u la tuma min kɔɔri baarita kɔɔri nɔgɔ min ye jacɛntiw ye ka taa se fɛnw bɛɛ lajɛlen ma maaw yɛrɛ de kɔni ye ɲininkali kɛ sa n'o y'a sɔrɔ olu calatigɛ jɛkulu minnu bɛ yen bi olu ka kumada ye min ye fanga kɔrɔ n'o bɛ yen waati tɛmɛn'o la APCAM ɲɛmaayaso wulikajɔ ni timinandiya sɛnɛkɛlaw ka hakɛw tali sɛnɛkɛlaw tɔbɔtɔli kɛnɛbaw sigili min ye APCAM ye ka sangalamaci kɛ ka se ka se sɔrɔ ka di sɛnɛkɛlaw ma a tɛ ka ye o baara la tuguni ale min kan k'i duuru bɛɛ lajɛlen kɔ a kɔrɔ ale yɛrɛ tɛ ka se ka ye hakililajigi la sɛnɛkɛlaw ka sanko san daminɛ ɲɔgɔn ye min kɛra Kuluba min ye Sanisubuya Sila ye a y'a danŋɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye koyi a ko nɔgɔ bɛna gɛlɛya nɔgɔ sɔrɔli bɛna gɛlɛya fɛɛrɛ minnu b'a bolo a y'olu fɔ wa bi min ye Silakɛ ye ale yɛrɛ bolo jalaki kɔni tɛ se ka kɛ sabula fɛɛrɛ ni dabali minnu sigira sen kan a lawaleyali o ye maa wɛrɛw ye minnu bɛ faso ka cakɛda jɛkulu kɔnɔna na nka bi na min ye sɛnɛkɛlaw ye olu ɲɛjɔyɔrɔ ye ale de ye u ɲɛjɔyɔrɔ ye min ye APCAM ye o de la bi caman bɛ k'a yira sa k'a fɔ ko don nataw la u na ɲɛmaaya wɛrɛ ɲini han sɛnɛkɛlaw diminen don cogo min baganmaralaw b'o cogoya kelen na olu yɛrɛ kɔni ko ko olu yɛrɛ t'a dɔn n'a sɔrɔ ɲɛmaayaso bɛ olu la yɛrɛ wa bi gɛlɛya min yɛrɛ bɛ APCAM na o ye k'a fɔ kuntilenna baara kɛcogo fɛɛrɛ ɲɛnɛmaw ka se ka sɛnɛkɛlaw ni baganmaralaw ni kungo kɔlɔsibaw ni kungo lakanabaw ni maa bɛ baara kɛ sɛnɛko ni baganko ta nasira fɛ k'olu bɔ nɔgɔ la ko nin san 5 kɔni kɔrɔ a kɛra o fɔr'u jigi kɔ ye sabula ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo olu ma ye cɛ kɛnɛ kan nka u y'a yira sa k'a fɔ min ye bureau kɔni falenni nata in olu tɛna fili maa sugandita la dɛ sabula bɛɛ lajɛlen se b'i yɛrɛ la marabolo bɛ se b'a yɛrɛ la dugu bɛ se b'a yɛrɛ la min ye fédération u bɛɛ lajɛlen se b'u yɛrɛ la ka maa sugandi zen min bɛ se ka kɛ u ɲɛjɔyɔrɔ ye o y'u ka laɲini ye